an bɛ waati minnu na sisan a jirala k'a fɔ ko baɲumankɛw ka baara la gosilen don kosɛbɛ Sahel maraw kɔnɔna na ka sababu kɛ lakanabaliyaw ye min ma sɔrɔla dansagokɛlaw ka dankariliw fɛ yaasa ka kunnafoni jɛlenw sɔrɔ a taabolo ninnu kan an ye wele bila an balimakɛ Sulemani Darabo ma ale bɛ an bolo nɛgɛ kan ale ye secrétaire permanent des organisations non gouvernementales SPONGE min dagalen bɛ Wagadugu o tɔnden ye ayiwa an balimakɛ Sulemani Darabo an ka foli b'i ye i bisimila an ka kɛnɛ kan ɲininkali fɔlɔ ye min ye yala Médecins Sans Frontières ka minancɛ ka bɔ Burkina Faso jamana kan balala e la wa? Ok, ani ce radio Voix Afrique ani baraji a ye kuma di ma ne fana n tɛ jira ko an gbɛnni tɛ ka ɲɛ mais n bɛna dɔɔni kɔmɔra ka fɔ a ye n bɛna min fɔ a ye tɔgɔ ne tɔgɔ ko Darabo Sulemani ne bɛ tɔn min na o tɔn min bɛ wele Faire Burkina o tɔn min bɛ secrétariat permanent ra secrétariat permanent y'an ka collectif lo ye donc ne fana an bɛ baara kɛ Tugan mara fan fɛ ka taa Mali fan fɛ tɔn kelen b'an fɛ Mali la k'o b'a wele ko ROGIR réseau des organisations pour la gestion intégrée des risques en Afrique à siège de Bamako donc a ye kuma min fɔ ko Médecins Sans Frontières tɛna baara kɛ Burkina tugun wali o b'a fɛ ka taa ma kibaruya mɛn officiellement ne kɔni ma kibaruya mɛn officiellement mais n kɔni y'a mɔgɔw kelen o y'a fɔ n ye min bɛ an ma se o ma don parce que o nasaraw yɛrɛ o ye concept dɔ bila ko localisation partenariat ani faire hali o tɛ yen baara min ka ɲi ka kɛ o ka ɲi k'a di Sahel mɔgɔw ma o b'a kɛ o b'olu wele ko faire o kɔni bɛ se ka taa mais n'o taara baara min tun bɛ kɛ nin farafin na musow bɛ yen denmisɛnw bɛ yen cadrew bɛ yen an bɛ se k'o baara nin kɛ o b'olu wele ko localisation depuis o daminɛna u bɛ san 10 bɔ normalement insécurité nana o y'a fɔ an ye n'an tɛ ka se yɔrɔ min na an bɛ banba luw bɛ yen foyerw bɛ yen famillew bɛ yen an ka ɲi ka min kɛ an b'a dɔn o b'a kɛ parce que olu sigi l'u yɔrɔ la an ta miiriya olu ye sinon a ma se k'a ma don yɔrɔ dɔw bɛ yen sécurité b'u yɔrɔ la yɔrɔ dɔw bɛ yen insécurité de b'u yɔrɔ la donc olu ka ɲi ka sigi Ouagadougou ou bien yɔrɔ wɛrɛ u b'u bila so min bɛ yen ko bɛna ci nin il y a des convois sécurisés militaires u bɛ to ka convoi sécurisé kɛ a bɛ cira nin don mobile kɔnɔ tuma dɔw a bɛ don avion kɔnɔ a bɛ se o ma ni fila lo k'olu bɛ santé la a bɛ se o ma o de ye essentiel ye o bɛɛ donc ni y'a faamuya aw de ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ na ni dɛmɛkɛfɛn ninnu ye aw minnu bɛ baara kɛ terrain kan aw de bɛ u ta k'u lase population ma ko di voilà ok maintenant sisan dɛmɛkɛfɛn ninnu u bɛ se wa walima u tɛ se bon dɛmɛkɛfɛn kɔni n'a ka fɔra n'o ye parce que bi na i ma kan ka baara nin kɛ ni militaire o taara humanitaire ko pour sɔrɔsiw bɛɛ b'a fɔ o ye ni dɛmɛkɛfɛn di sɔrɔsi ma ni camion tan lo o b'a sécuriser a bɛ se o yɔrɔ la dɛmɛkɛfɛn bɛ se ka se ni bɛ fɛn min fɛ o bɛ se ka kɛ mais ne k'i bɛ taa ni dɛmɛfɛn e t'a fɛ jamana tigi b'a lɔn i bɛ se min ci o ma i b'a di jamana ma a bɛna d'o ma a kɛra ko olu b'an bɛɛ fɛ ni fɛn di lutigi ma a bɛ se denmisɛnw bɛɛ ma a bɛ se musow ma mais n'o ye o sira de taama fɛn bɛɛ bɛ se a kɔni tɛ se joona kun lo o lo u bɛ taa u tɛ se ka taa joona mais a bɛ se ni retard dɔw le tuma dɔ la dumuni t'o fɛ tuma dɔ la fɛn dɔ bɛ manqué mais bi Ibrahim Traoré ta capitaine Ibrahim Traoré ta pouvoir la fɛn caman bɛ se n'a ye FDS u contacté dɔrɔn u bɛ se a bɛ se. donc Médecins Sans Frontières ni ye faamuyali k'i ka kuma la sisan i bɛ fɛ ka min fɔ Médecins Sans Frontières tɛ fɛ k'a labila u tɛ fɛ fanga mɔgɔw k'a dɔn fɛn min b'olu kun ka taga wa. voilà o fana baara kɛ. ok sinon nin ma se taari ma don a ye baara kɛ dugu kɔnɔ a bɛ san 20 bɔ donc yɔrɔ dɔ bɛ yen kɛlɛ bɛ yen mɔgɔ ɲɛnɛmaw tɛ yen gouvernement fana y'a fɔ n'a b'a fɛ ka baara min kɛ o yɛrɛ a y'a di dugutigiw bɛ baara min kɛ u b'a tilan o yɛrɛ hali u kɔni tɛ ka taa tilan o ye mais dugutigiw bɛ yen o ye famille kelen u bɛ se ka tilan o ye a b'a fɔ an ye an bɛna kɛ ni mobili ye ou avion ye a bɛ wari d'a ma an bɛ taa d'o ma u bɛ wari tilan o yɔrɔ la gouvernement fana y'o fɔ kɛ ne kɔni ma baasi sɔrɔ o la mais n'o yɛrɛ t'a fɛ ka sigi o taara baasi taara mais baara min bɛ kɛ nin denmuso bɛ fila sɔrɔ cɛkɔrɔbaw bɛ fila sɔrɔ o bɛ fila nin di gouvernement ma a bɛ taa d'o ma
a tɛ tɛmɛ o kan don madame a tɛ tɛmɛ o kan. journaliste a b'o la o ye k'o k'o ye. Oya baasi t'a la ayiwa sisan yala i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna baɲumankɛw n'olu ye ONG ye u ka baara bolo a bɛ cogoya jumɛn na nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina jamana kan aw bɛ ka baara kɛ lafiya kɔnɔ wa walima aw tɛ ka baara kɛ lafiya kɔnɔ. Lafiya kɔni tɛ yen an ka cɛ fɔlɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen an tɛ se o la yɔrɔ bɛ yen ka taa Mali fan fɛ an bɛ baara kɛ n'o ye ka taa Niger Burkina yɔrɔ dɔ bɛ an tɛ ka se yen parce que insécurité bɛ yen yala o dugu dɔw la a ka nɔgɔn dugu dɔw la a tɛ yen i don n'i taara kelen tɛ fana i bɛ se ka kungo sɔrɔ donc ONG ka baara kɔnɔ gɛlɛya caman b'a la déplacement ko a wari nana caya i bɛ tugu mɔgɔ dɛmɛ ni fitinin ye o bɛ se k'a dɛmɛ tugun n'i k'i b'a dɛmɛ k'i bɛ wari caman bɔ tugun donc gɛlɛya bɛ yen a y'a lɔn insécurité fana mɔgɔ caman tun bɛ na dɛmɛ d'an ma bon dɛmɛ tɛ dira tugun mɔgɔ caman bolila ka taa u ta jamana na o sɔgɔra u ta jamana na o sɔgɔra n'u ta wari bɛɛ ye an y'a fɔ n'a b'a fɛ k'an dɛmɛ a bɛ min bɛ yen a b'a di an bɛna se o ma mais dɔw bɛ sɔgɔ n'u ta fɛn ye dɔw bɛ sɔgɔ ni nin ye dɔw b'a kɛ ten dɔw b'a kɛ ten donc an tɛ ka foyi fɔ sinon mais a ka gɛlɛn parce que an tɔn minnu bɛ village la a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ayiwa an ka ɲininkali waati sera a kun ma an bɛ k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Sulemani Darabu ye ale ye secrétaire a bɛ secrétariat permanent des organisations non gouvernementales SPONGE u tɔnden don a ka baɲumankɛ tɔn bɛ u kɔnɔna la an ka foli bɛ i ye Sulemani.